Alamsa septembre kalo tile naani sanba fila ani mugan ani duuru DMS TV tiɲɛna muso ni cɛw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an k'an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko lakanabaliya o kɔni bɛ Duwabugu village kɔnɔna na ko sibiri tɛmɛnen août kalo tile 30 su ni ka don kari kɔnɔna na août kalo tile 31 sanba fila ani mugan ani duuru jɛkulu manafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara Duwabugu village yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Nara région de kɔnɔna na ko nin jɛkulu manafɛntigi nin yɛrɛ kɔni talen Duwabugu village kɔnɔna na u ye marifaw yɛrɛ kɔni ci o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye ni ka cɛ kelen bɔnɛ ani na ale ni ka muso kelen yɛrɛ kɔni juguya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Duwabugu sigibaa ma olu kɔni y'u ka minɛnw cɛ ni ka taga Moridia village kɔnɔna na yɔrɔ min na u taara u dogo yen nɔ walasa ka se ka u yɛrɛ kɔni kisi jɛkulu manafɛntigi nin tɔɔrɔ ma. Ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni kelen ni ka cɛnni don an ka jamana so camanw yɛrɛ kɔnɔ na o ko hukumu de kɔnɔna la min ye an ka Mali directeur national ye ale kɔni bɛ note circulaire yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Mali directeur académique bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma août kalo tile 28 tɛmɛnen sanba fila ani mugan ani duuru lettre min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na directeur national ale bɛ laɲini kɛ directeur académique ninnu yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ école so fɛn fɛn bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ ni san kɔni ye cɛnni don olu la o yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ka se ka dilan walasa école ta in yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na k'a sɔrɔ reporteli yɛrɛ kɔni ma ye a la. Kunu araba septembre kalo tile 3 sanba fila ani mugan ani duuru an ka Mali kalanko minisiri ni o ye Amadou Sy Savané ale bɛ communiqué kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko octobre kalo tile fɔlɔ nata in na sanba fila ani mugan ani duuru ko Mali école bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ta Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Tarata tɛmɛnen septembre kalo tile fila sanba fila ani mugan ani duuru Constant Mutamba ni ale kun ye République démocratique du Congo maaw ka kiliko minisiri kɔrɔ ye ni nin ma ko fɔlen procès dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ ale kun kan a yirala k'a fɔ ko juge kɔni ye Constant Mutamba yɛrɛ kɔni condamné san 3 travaux forcés yɛrɛ de kɔnɔna ale ni san 5 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin ma ko fɔlen ale yɛrɛ kɔni tɛ se ka a présenter élection na wa a tɛ se ka vote yɛrɛ kɔni kɛ min ye fonction publique ye k'o fana yamaruya tɛ a bolo san 5 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ka sanga ni seconde guerre mondiale yɛrɛ kɔni banni anniversaire 80 an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ɲɛnajɛ baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Chine jamana kɔnɔna na o ɲɛnajɛ baaraw yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna la min ye Chine ye ale ye Russie ani Corée du Nord ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni invité ni o ye Vladimir Poutine ni Kim Jong Un yɛrɛ kɔni o ko hukumu kɔnɔna la araba tɛmɛnen septembre kalo tile 3 sanba fila ani mugan ani duuru Chine ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni défilé militaire dɔ yɛrɛ kɔni kɛ o défilé militaire yɛrɛ de kɔni bannen min États-Unis jamana ɲɛmaa ye n'o ye Donald Trump ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Chine jamana ɲɛmaa ni o ye Xi Jinping yɛrɛ kɔni ko bɛ ka dabali yɛrɛ kɔni tigɛ États-Unis kama ko o ka o baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ ka Vladimir Poutine ni Kim Jong Un yɛrɛ kɔni fara a kan o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa caman y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni bolo ko Chine yɛrɛ kɔni bɛ ka défilé militaire min kɛ k'a bolo ko Chine yɛrɛ kɔni bɛ ka a dalaɲini de ko ka sɔrɔ Chine yɛrɛ kɔni hakili tɛ États-Unis na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Sibiri tɛmɛnen août kalo tile 30 sanba fila ani mugan ani duuru su ni ka dugu jɛ kari la août kalo tile 31 sanba fila ani mugan ani duuru ko maa maramafɛntigi dɔ minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu taara Duwabugu village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka taa walejugu yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin nin village sigibaa maa ninnu ma ko kabini ni jɛkulu maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni sera Duwabugu village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u nana marifa ci yɛrɛ kɔni daminɛ yɔrɔ in na o marifa ci kɛra sababu ni ka cɛ kelen bɔnɛ ani na ale ni ka muso kelen jogi wale min kɛra sababu ni ka nin village sigibaa maa yɛrɛ kɔni bila siran kɔnɔna na siran ɲɛ min donna nin village sigibaa maa dusukun ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ ni jɛkulu maramafɛntigi ninnu ka walejugu ye o kɛra sababu ni Duwabugu sigibaa maaw olu kɔni ma ko bila da kelen na u bɛɛ lajɛlen ka minɛ ta ka boli ka bɔ u ka dugu la Duwabugu sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bolila ni ka taa Moridia village de kɔnɔna na ni nin village yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka surun Duwabugu la ani Duwabugu cɛ yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 7 yɛrɛ kɔni kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ
ko bi Murja fene village yɛrɛ kɔni ni Bamaci walima ka menace be o village man fene kan a yɛrɛla k'a fɔ ko Duabugu ale ni Murja fila bɛɛ yɛrɛ kɔni be na region yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa ɲɔni Mamadu Mafɛntigi ni yɛrɛ kɔni kana sibiri su ni ka dugujɛ kari yɛrɛ kɔni na ko a sɔrɔ juma dɔ yɛrɛ kɔni fɛ utkalo tile 22 san 2025 Mamadu Mafɛntigi dɔw kunna ni village kelen ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wagati yɛrɛ kɔni na jɛkulu Mamadu Mafɛntigi ni yɛrɛ kɔnɔna na sufɛla nɛgɛ kaɲɛ 20 wagati de ko wa u kɔnɔna ne village kofɔlen kɔnɔna na u ye village sigiba man caman minɛ ne ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ tuguni jɛkulu Mamadu Mafɛntigi ninnu dɔw yɛrɛ kɔni seginna ka na Duabugu village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka wale jugu ta ni ka ɲɛsin village sigiba man ma fo wajibiyara ni ka boli ka bɔ u ka duguw kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Duabugu village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu bɛ yen nɔ yɛrɛ kɔni k'a tɛ tɛmɛ maa 20 bɔya ko yɛrɛ kɔni kan ko ɲɔ tɛ dugu in sigiba ma u bɛɛ lajɛlen wulila ni ka taa Murja village la ko maa minnu kɔni y'a décidé ni ka to Duabugu village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye cɛkɔrɔbaw ale ni maa dɔw ye minnu kɔni y'a décidé k'a to yen nɔ ka da kan k'u ka baganw yɛrɛ kɔni bɛ walasa u ka se ka hakili to u ka baganw na o de la o maa yɛrɛ kɔni tora village in kɔnɔna na ko maa tɔw siranya bolo olu kɔni a décidé ni ka u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka boli ka bɔ village kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa caman y'a faamu k'a fɔ ko Duabugu village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko lakana ko o kɔni ma sabati yen nɔ fɔlɔ Duabugu village sigiba maa dɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔla k'olu wulila ka bɔ u ka dugu la ka da kan olu sirannen yɛrɛ kɔni don kosɛbɛ wa a bɛ dénoncer yɛrɛ kɔni kɛ ko nin ko in ma daminɛ bi ka da kan nin y'a san caman yɛrɛ de kɔni ye Duabugu village yɛrɛ kɔni kɔnɔna la lakana o kɔni ma sabati ka da kan sanga ani wagati ko jɛkulu Mamadu Mafɛntigiw bɛ t'u ka wale jugu ta ni ka ɲɛsin olu ma Duabugu sigiba maa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔla ko lakanabaliya o kɔni ma daminɛ bi Duabugu village kɔnɔna na ko lakanabaliya bɛ Duabugu village kɔnɔna na kabini san 2024 juillet kalo la o tigi y'a yira k'a fɔ ko wagati dɔ yɛrɛ kɔni kun nana kɛ e maa si yɛrɛ kɔni tɛ se ka bɔ Murja village kɔnɔna na ka taa se yɔrɔ wɛrɛ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni Murja tɛ tɛmɛ kilomètre 1 kan ko maa si kun tɛ se k'o ɲɔgɔnna tagama ka da kan jɛkulu Mamadu Mafɛntigi kun bɛ fan bɛɛ ko maa fɛn fɛn i kulo ja o wagati yɛrɛ kɔni na ka bɔ Murja village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka taa ɲɛfɛ fo ka taa se kilomètre 1 yɛrɛ kɔni ma k'olu maaw si ma segin u bɛɛ lajɛlen tununa sira la ka da kan maa dɔw yɛrɛ kɔni u minɛ ni ka taa n'u yɔrɔ la yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni nana jɛkulu Mamadu Mafɛntigi ninnu fɛ siraw yɛrɛ kɔni na o dɔw tilala ka labila jɛkulu Mamadu Mafɛntigi ninnu fɛ ko dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sera ka boli ni ka u yɛrɛ bɔ maa ninnu ka jɔ kɔnɔna na ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa village maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ jɛkulu Mamadu Mafɛntigi ninnu ka jɔ kɔnɔ ka da kan o maaw ma se ka boli ka bɔ yen nɔ wa jɛkulu Mamadu Mafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma sɔn ka u labila fɛnɛ ko san 2024 juillet kalo tile 21 jɛkulu Mamadu Mafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara sira min bɛ bɔ Kuala ni ka taa Nara mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko jɛkulu Mamadu Mafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara nin sira kofɔlen in tigɛ ko wagati yɛrɛ kɔnɔna n'a kun bɔra an ka Mali finitigiw walima convoi dɔw yɛrɛ kɔnɔna na convoi minnu lakananen yɛrɛ kɔni kun don ko maa si kun tɛ se ka kariya ni ka bɔ nin sira kofɔlen in fɛ ka da kan jɛkulu Mamadu Mafɛntigi ninnu kun bɛ wale jugu ta ni ka ɲɛsin ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jɛkulu Mamadu Mafɛntigi ninnu u ye bloqueli yɛrɛ kɔni daminɛ kabini Murja sira de la ko Murja village ni Nara ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna sira min bɛ yen nɔ village sigiba maa ninnu si tɛ sɔn ka kariya ni ka tɛmɛ sira kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛ bilen ko mɔgɔ minnu kɔni y'a essayer k'u tulo ja ka tɛmɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛ ko Bamaci wale maaw taara tasuma mɛnɛ ni ka bila u ka bolimafɛnw na ko dɔw fɛnɛ ka bolimafɛnw dara fɛn pɛrɛntaw yɛrɛ kɔni kan wale min kɛra sababu ni ka olu bɔnɛ o nin na ko utkalo tile 6 tɛmɛnen san 2025 tola village sigiba maaw bɛɛ lajɛlen u ka minɛn fara ɲɔgɔn kan ni ka taa Murja ale ni Madina Kagɔrɔ village yɛrɛ kɔni na k'o sababu yɛrɛ kɔni bɔ lakanabaliya la u sigiyɔrɔw la hakili lajiginna san 2024 fɛnɛ Nantijala ani Bamajugu village ni kɔni village minnu bɛ na région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna ka taa k'u ka dugu yɛrɛ kɔni to Bamaci wale maaw bolo o village fila maa ninnu bɛɛ lajɛlen u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ni ka taa u sigi Murja village de kɔnɔna na surtout dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o village maaw ala kariya yɛrɛ kɔni tɛ u la bilen ni ka taa u sen jɔ u ka foro kɔnɔnaw yɛrɛ kɔnɔna ka da ka Bamaci wale maaw kɛmɛ ni ka a tigɛ u la yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nara région sigiba maaw bɛ wulemata kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ olu kan ka da kan Bamaci wale maaw sanga ani wagati n'olu taar'u sigi village min yɛrɛ kɔnɔ u b'olu gɛn ka bɔ yen nɔ u ka gɛnni laban o yɛrɛ kɔni kɛra Duabugu ta yɛrɛ de kɔnɔ n'o maaw fɛnɛ bolila ni ka taa Murja village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
Utkalo clip muga ani sheki temene samba fla ani muga anduru aka mali directeur national hale kon be lettre kene kaneshi aka mali directeur académique ou bele jilere kon ma lettre kon na kon ba la nyini directeur académique ni yere kon fe ko école so fe be ame wakati ne na fako bi ko cheni yere kon dona ulla ko sababu ya bo samia yere kon na ko directeur académique ni ka ujida ko école so kechu o bele jilere kon ke $7 ni ka o blakata di directeur national yere kon ma directeur national ka lettre kon na bisinsia ka ko dogo ko laban yere kon na cheni dona école so mun na ka kambe olu yere de kon ma keren ne yala directeur national ale kon bil la ni ke directeur académique wu yere kon fe hobe ke wakati dola o ya soro mi ani école ta yere kon o to yere kon te teme dogo kun dama don doron ka lettre mi ci da directeur académique wu yere kon ma lettre ci ku ye ko kelen doron yere de kon wala sa école so fe be an ka mali fanta anan belaji na ko samia o cheni do école so yere kon o école so bil la halya mi yere kon na directeur académique ko belaji yere kon ke sebena ni ka o yere kon blakata di directeur national ma ni la ni mbora an ka directeur national yere kon yorola o ke ku yere de kon wala sa ka nyebla yere kon ke ko do ka salo école ta yere kon kera chugo mi o kera sabeni mali jamana kono du yere kon ka kuma chayara o ko gumde kon na hanka mali kalanko ministre le kon yira ka fo ku nyona filiere kon te o soro nyina wala law be ga fere bela jinere kon latiga wala sa école sun ka sega glanya ni école ta yere kon je akil la jigina salo école ta yere kon la sumara hanka jamana région chama kon na ni odo ye mopti kulikoro ale ni segu yere kon kada ka jiwala ngata do yere kon kumbeni école sun kon na jiwala ngata munu yere kon balla autorité yere kon na wa kon fula ku yere kon kuti akalama o wakati yere kon na aka mali autorité olu wajibera yere de kon ni ka solution do yere kon ni teliala kuma do la solution yere kon kuti ferenya mawni wala kon kera sabu ni anka jamana école do yere kon hodo kon ye kalanke salo gelea kon na nga mali autorité kon ya ira ka fo ko nyona filiere kon tenana usoro nyina wala ko fere bela jene kala tikere kon mi directeur académique wi école so fefe be ko cheni dona ula o bela jene ka ke sebena ni ka o blakata directeur national yere kon ma chugo bi ubese ga fere tellement do yere kon lati ka école so laglanya ni école ta che ala ni na directeur académique régionaux yere kon fe ku telia yere kon wa fere lati yere kon ni ka école so la halaya fo anga autorité ye ku ka rapport yere kon ke rapport mi yere kon na école so be la halaya mi kon na o wala le lo ko sebe ame wakati na ina fako bi ala ni lo directeur académique régionaux yere kon fe ku école so bilo école so ku fo ka ta se école so nyego aleni école so classe yere kon ma ko lo yere kon be la halaya fe la ku ka o kon ke rapport kon na rapport mi yere kon na man wala le lo ko sebe wala sa mi anka mali kalanko département ma yere kon no lu be se ga fere mi yere kon latige o ko latilia la o fere kon kan latige walma ni école so mun yere kon te se ga lagla ni ka be école ta yere kon ma o école so ma yere kon yoro do ka se ga gla o le chuko mi o lu be se ga o ga kala yere kon ke o yoro la nyani école so glani bani yere kon che do ko la ba yere kon na samba mun na anka mali jamana yere kon na o kera sabu ni ka cheni bayre de kon do anka jamana région chama kon na Bamako ni o anka mali fa ba o quartier do kon na fo ka ta se région yere kon ma école so ko chama bina ko wa village chama yere kon na école so chama be mun yere kon jolendo ni bogo yere de kon ko o école so chama yere kon bina ko sabu bo sanji yere kon na tamaji fola mun yere kon sorla anka jamana kuna fundila do yere kon fe ulu ira ka fo ko école so chama directeur kon ya ira ka fo ko ulu kon siralendo ulu madala ka fo ko école so yere kon mena sega dele na fo dati ko folina ko umada wala yere kon ko nga wala sa o kon ka sega ke ko fo anka mali autorité ulu kon ka yoro laglani tellement do yere kon damne chugo mi cheni mun do na école so na o chenu ka sega lagla no yere kon kera ku be songa kala yere kon damne dati ko folina ko nyete no kon ma glani tellement yere kon ke ulu madala ka fo ko école so mena na sega dele anka jamana école karamo ka syndicat aleni école de somo ka jakulu ma kon ya ira ka fo ko wala sa anka jamana système éducatif yere kon ka sega ke chugo ni ma yere kon na ko obe dépend ko sebe école so ke chugo yere kon na ko mo yere kon te sega fo ko école so be sega nyeta ka soro école do yere kon be ga kalanke ji wala ngata walima so bilitan yere kon na wala yere kon kera sabe na me wakati me na fo ko bi pression mi yere kon be aka gouvernement ma ko pression ka bon ko sebe nga mali directeur national hale kon fleni kani lettre mi ci aka directeur académique yere kon ma o ba ira ka fo ko directeur national be fega fere bela jilla tige wala sa ka sega nyesigi yere kon ke nyina kalandam ne yere kon na wala sa salo filmi kon e autorité mo soro o nyona fide kan na sega o soro nyina kon be wakati me na fo ko bi école de somo
ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen jigi dalen don a kan k'a fɔ ko fili min an ka Mali autorités sɔrɔ san 2024 école ta yɛrɛ kɔnɔna ko ɲɔgɔnna fili tɛna u sɔrɔ ɲina k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka ko sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa école yɛrɛ kɔni ka se ka taa date kofɔlen na wa an kɔni jigi dalen don a kan k'a fɔ ko an ka Mali autorités ko n'Ala sɔnna ma fili min u sɔrɔ salo ko ɲɔgɔnna fili yɛrɛ kɔni tɛna u sɔrɔ ɲina k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa écoleso nin yɛrɛ kɔni ka se ka dilan cogo min écoledenw bɛ se ka kalan yɛrɛ kɔni kɛ condition ɲɛnamaw kɔnɔna na. Kunu araba septembre kalo tile 3 san 2025 an ka Mali kalanko minisiri ni o ye Amadou Sy Savané yɛrɛ kɔni ale bɛ communiqué min kɔnɔna na bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko n'Ala sɔnna ma école ta o kɔnɔna na kɛ octobre kalo tile fɔlɔ nata in na Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na o kɔni kɔrɔ de k'a yira k'a fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko octobre kalo tile fɔlɔ nata in na san 2025 Mali écoledenw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ école sira minɛ kalanko minisiri ye ni communiqué min yɛrɛ kɔni kɛ communiqué in bɛ ka kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ma école karamɔgɔ école somɔgɔw fo ka taa se écoledenw yɛrɛ ma wa maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ baara la écoleso administration yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko communiqué in bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen de ma Amadou Sy Savané communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni la encourager k'u labɛn u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ɲina école ta yɛrɛ kɔni ka daminɛ sen ɲumanw yɛrɛ kɔni kan ko walasa kunnafoniya yɛrɛ kɔni ka se ka cari a bɛ maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni concerné olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka bɔ a kan min ye kalanko minisiri ale kɔni ye message ci écoleso directeur ale ni académie ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ni cikan in ka se ka lase bɛɛ lajɛlen ka se ka cikan yɛrɛ kɔni lasɔrɔ école ta date yɛrɛ kɔni carilen an ka kalanko minisiri yɛrɛ kɔni fɛ o bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni écoleden somɔgɔw yɛrɛ kɔni olu bɛ u labɛn cogo ɲumanw na walasa u ka denmisɛnw yɛrɛ kɔni ka se ka taa kalanyɔrɔ la ka sɔrɔ baasi foyi tɛ u la message fana don ni ka ɲɛsin école ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ k'u labɛn yɛrɛ kɔni cogo min écoledenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka école daminɛ condition ɲumanw kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi laseli yɛrɛ kɔni kelen k'a yira k'a fɔ ko école bɛna taa octobre kalo tile fɔlɔ nata in na san 2025 an ka jamana écoleden somɔgɔw caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye cikan yɛrɛ kɔni mɛn wa u bɛ an ka kalanko minisiri yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan k'a ye a lase u ma yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ a ma se dɔɔni ko yɛrɛ kɔni bɛ temps di olu ma walasa u ka se ka u labɛn école ta in yɛrɛ kɔni kama wali de kɔni an baw bɛɛ lajɛlen la kunnafoniya ko min ye san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na o kalanko an ka Mali jamana kɔnɔna na k'o baaraw bɛ daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ nata in na san 2025 Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa République démocratique du Congo jamana kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 2 san 2025 Constant Mutamba ni ale République démocratique du Congo maaw ka kiriko minisiri kɔrɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni condamné na san 3 travaux forcés yɛrɛ de kɔni hali ni ko san 5 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni maa kofɔlen ale tɛ se ka voter wa tɛ se ka kɛ candidat kalata baaraw yɛrɛ kɔni na RDC jamana kɔnɔna na Kinshasa Cour de cassation maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Constant Mutamba ni ale de u ka kiriko minisiri kɔrɔ yɛrɛ kɔni ko ale kɔni nɔ yera foroba nafolo détourneli baara dɔw la ko wa o foroba nafolo min yɛrɛ kɔni détourné la o kɔni kun bɛ tali kɛ faso ka kaso dɔ yɛrɛ de kɔni jali la Kizanka ni mara kɔnɔna na Constant Mutamba ni ale de kun ye République démocratique du Congo maaw yɛrɛ kɔni ka kiriko minisiri ni maa kofɔlen si bɛ san 37 la min wagati min na i n'a fɔ ko bi wa procès ko yɛrɛ kɔni kun bɛ ale kun kan ka da ka kun bisiyalen dɔ k'a fɔ ko kiriko minisiri k'ale kɔni ye foroba nafolo dɔ détourné ni o kɔni wari bɛ t'i jɔ fo $10 wari $19 ni dɔ de la wa affaire ko in na Constant Mutamba ale kun bɛ ka ɲangi ka d'a kan k'a ye ni $10 wari $19 ni dɔɔni yɛrɛ kɔni bila ka taa société Zion construction salle maaw yɛrɛ kɔni ka compte kan ko ka sɔrɔ a ma jamana gouvernement maaw la kunnafoniya la ko wa RDC gouvernement maaw olu kun ma yamaruya yɛrɛ kɔni di Constant Mutamba ma ale kun ka ni wari yɛrɛ kɔni ta ne k'a bila ka taa société yɛrɛ kɔni ka compte bancaire kɔnɔna na kaso kofɔlen yɛrɛ kɔni ko ale baara musakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ taa $40 million de la ko ka kaso yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa ale baara yɛrɛ kɔni ma ban kaso in baara kuncɛli yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ fɔlɔ Kinshasa Cour de cassation président yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a ŋaniya kun bɛ Constant Mutamba yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka société Zion construction salle maaw yɛrɛ kɔni la waritigiya galo yɛrɛ kɔni kan ko nka a kun bɛ fɛ ka o baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana ka état yɛrɛ de kɔni ka ɲɛkumu kan Constant Mutamba don min yɛrɛ kɔni ale ka procès yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ ni a ka jugement baaraw yɛrɛ kɔni kun bɛ ban o don yɛrɛ kɔni na Constant Mutamba ale escortera u ka jamana
jamana finitigi caman yɛrɛ de kɔni fɛ wa ka jaabi yɛrɛ kɔni bɔra kiribulon min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kiribulon yɛrɛ kɔni kun surveillen don kosɛbɛ u ka jamana polisiw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni nana furugu k'a fɔ k'u bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɔni kɛ polisiw olu ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni minɛ u kana na tiɲɛni don furubacɛw na. Hakilila jiginna juin kalo tile 18 tɛmɛnen san 2025 Constant Mutamba ale démissionnaire ne ka bɔ a ka kiriko ministériya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na wa a bɛ démissionner wagati min a y'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko complot yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ ale kama yɛrɛ kɔni walasa k'ale fili ka bɔ u ka jamana gouvernement kɔnɔna na. A ka tagali ko hukumu kɔnɔna la Constant Mutamba ale ye lettre min yɛrɛ kɔni kɛ o lettre kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko don kelen da kelen ale ma deli ka u ka jamana ka dollar wari dɔrɔmɛ 1 yɛrɛ kɔni ta. Nka RDC kiriko ma u ma Constant Mutamba ka nin kuma in yɛrɛ kɔni jate u ma dan dɔrɔn ni ka a condamné san 3 travaux forcés yɛrɛ kɔnɔna ni o san 3 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Constant Mutamba ale bɛ kaso kɛ min ye liberté provisoire a tɛ se ka o sɔrɔ cogoya si la yɛrɛ kɔni. U kɔni y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko dollar wari $19 dɔɔni min yɛrɛ kɔni bɔra jamana ka compte kɔnɔna na ni k'a bila ka taa société in ka compte kɔnɔna na ko Constant Mutamba k'olu ka wari yɛrɛ kɔni segin u ma ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ san 5 kuntagala kɔnɔna na Constant Mutamba ale tɛ se ka voter a tɛ se ka fonction publique kɛ wa a tɛ se ka kɛ hali candidat ye kalata la République démocratique du Congo jamana fansi la. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kiriko ministre kɔrɔ ka nin condamnation yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ furugufuruguba yɛrɛ de kɔni ye RDC jamana kɔnɔna na ka d'a kan kabini Constant Mutamba ale ka procès yɛrɛ kɔni daminɛna sanga ani wagati RDC jamana kɔnɔdenw bɛ bɔ i n'a fɔ ko kɔnɔkulu u maa bayirikaw yɛrɛ de kɔni bɛ bɔ ni ka taa manifestation yɛrɛ kɔni kɛ carré kɔnɔna na wa sanga ani wagati u bɛ Constant Mutamba yɛrɛ kɔni ka so da la yɔrɔ min na u b'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni kɛ ni ka yira nin maa kofɔlen na. Wa don min Constant Mutamba ale yɛrɛ kɔni ka condamnation bɛ kɛ a bɛ taa kaso la wagati min yɛrɛ kɔni jamakulu bayirika yɛrɛ de kɔni kun bɛ procès kɛyɔrɔ in da yɛrɛ kɔni na wa u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ Constant Mutamba ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kanni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.